يما موالي الهوى يما موالية يما موالي الهوى يما موالية بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية لما موالي الهوى يما موالية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ambi masara manifoka abarkada halemi sona ninka biduan irana abika ka jem kan fle ni wati na jem kan me ni amba fama faso jokene dogokun min be nyanama telenyata jabarani so sanfɛ ambi foli ani walin mandon ko lase aw kelengena bela jelema mali kono katase malden munu sigilendo diɲɛ fan wɛrɛw fɛ ambi foli lase u kelengena bela jelema farafina bangunga katase diɲɛ fan tɔ wɛrɛw bela jelema jem kan maaw bɛ a lajɛ kosɛbɛ Bamako yan haka ja ka se Mali duguba wɛrɛw ma an ka togodala maaw an bɛ foli lase u bɛɛ lajɛlen ma ka tila ka sanbɛ foli kɛ ka lase u kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na sunkalo an bɔra o kɔnɔna na san caman sunkalo seli ala k'o fara an si kan kuma ma nɔgɔn san kɔnɔ filina kow bɛ kɛ anw ye denmisɛnnin ye an ye kalanden fɛnɛ ye an b'a jigiya k'a fɔ an fa n'an baw maakɔrɔw u na an mago to fili minnu ye an sɔrɔ ka yafa deli kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ tele ɲɛta ni arajo ɲɛta yɛrɛ ɲɛmɔgɔyaso tɔgɔ la ka ɲɛsin an kanubaw ni an filɛbaw ni an lamɛnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen ma ka bɛɛ fo ni ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ an ka jamana ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen k'o ɲini maliden yɛrɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ an kana sɛgɛn k'o kɛ ka ɲɛsin an ka jamanaba in ma n'o de ye ala k'an ka jamana basigi ala k'a kolo suma ala ka malidenw k'u bɛɛ kelen ma i n'a fɔ o wulikajɔbaw o bɛ sen na sa an ka jamana kɔnɔ a bɛ fɔ baara min ma ko dialogue intermalien malidenw ka se k'u fara ɲɔgɔn kan ka se ka kan kelen fɔ maliden minnu hakaja minnu sigilen don mali kɔnɔ hakaja minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don jamana kɔkanna ma wele bilalen don o bɛɛ lajɛlen ma a baaraw bɛ sen na sa a kuncɛ ko ɲuman ala ko sabati an ka jamana kɔnɔ a dabɔ kun ye laɲini min ye min ye bɛn ye an ka jamana kɔnɔ ala ko o bɛn sabati an ka jamana kɔnɔ dɔw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ bi k'aw fo ka waleɲuman dɔn ayiwa bi jɛmukan kɔni a nafa bɛna bonya kosɛbɛ bari baga dunan kɛ ani maa min tun famanen don ɲɔgɔn ma kosɛbɛ Adama Jabate ye maliden min sigiyɔrɔ tun bɛnna wagati jan walima an bɛ se ka fɔ a sigiyɔrɔ bɛnna Irisiw ka jamana ma Irisiw ka jamana ye diɲɛ setigi jamanaba ye bibi in na an ka jamana ani Irisiw yɛrɛ ka jamana an tɛgɛ den bɛ ɲɔgɔn ma baara ɲɔgɔnyaw ni ko caman bɛ yen nɔ o bɛ an ka jamana ni Irisila jamana ni ɲɔgɔn cɛ Adama fɛnɛ ye maa ye min hakili juru caninen don a b'an ka jamana ko caman kalama diɲɛ yɛrɛ kunkan ko kɔrɔfɔ Adama Jabate a bɛ caman kalama olu kow la an ye a wele ka na bi aw garisɛgɛ donna a la walasa an n'a ka se ka baro kɛ hali ni y'a sɔrɔ a tun kɛn bɛ fama ye an bɛna foli di Adama ma a ka foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin tele ɲɛta filɛbaw ma yani an ka tɛmɛ ni ɲininkaliw ye Adama Jabate salamu alaikum. Walaikum salam. Somɔgɔw bɛ di? Tɔɔrɔ si tɛ. Baasi t'i la? Tɔɔrɔ si tɛ n na. I Jabate? Nba i ɲɛmɛlɛ. A kɛn bɛ tile fila ye? Nin kɛra tile 3 yɛrɛ fila tɛ dɛ a tun kɛra 3 yɛrɛ de. Ayiwa foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin tele ɲɛta filɛbaw ma. Ɲamɛlɛ weleli diyara n ye. Tabaraka. N ɲɛ mɛnna sira la mais patience la n ye weleli kɔnɔ weleli nana a diyara n ye a tun kɛra fama ye n bɛ n profiter ka i ka layɛlibagaw fo ka i yɛrɛ fo ka ɲɛmɔgɔw fo ka maliyɛn ni maliyɛn kanubaga fo ani farafin kanubaga ni diɲɛ mɔgɔ sɛbɛ bɛɛ ko bɛ bisimila ye émission na
K'a tun kɛra fama ye. A kɛra fama ye. I Jabate. N b'a ɲɛmile. Wasolongo baasi kɔni t'u la. Tɔɔrɔ si t'u la. Alhamdulillah. Wasolonba bɛ yen. Tabarikala. Irisimuso yɛrɛ fɛnɛ baasi t'a la. A ka kɛnɛ kosɛbɛ. Alhamdulillah. Ala ka dɛmɛ kɛ. Amina yɛrɛ. Ala ka to an ka ni ɲɔgɔnnaw caman kɛ ka se ka malidenw baro. Ami. Ka fɛn caman bɛ yen nɔ u tɛ minnu dɔn walima u bɛ minnu kunfana u ka se ka bɔ olu kalama. Inshallah. An bɛ i yɛrɛ fo e ka wulikajɔ la walima i ka wele jaabili la ka na an ka plateau kan. Merci. An b'a dɔn Adama Jabate nin wagati laban ninnu na i sen bɛ baara caman na faso yɛrɛ mago b'i la baara caman na nka ko kurusu bɛɛ bila ka se ka na teli ɲɛta ka wele jaabi an bɛ o foli n'o bonyamasegin kɛ ka taa i yɔrɔ ka fɔ ko Jabate. Ɲamiro nin fana ye fɛn mun ma dan sisan nin y'a bɛrɛ central dɔ de ye parce que an bɛ diɲɛ min na sisan la première guerre c'est la guerre de la communication. Sinon i ka baara bɛ kɛ sanjikɔrɔ wɔsi ye i yɛrɛ y'a fɔ sisan ka ese ka jamanadenw la faamuya u bɛ mun dɔn k'u hakili lajugu o la u tamakilen bɛ min na k'u hakili latigɛ o la u yɛrɛ tɛ min dɔn ka an ta dɔnniya n'olu ta falen ɲɔgɔn na ye o baara min ye n y'o de fɔ n ko transition doni belebeleba de bɛ aw kun parce que marifa bɛɛ la juguman bibi la marifa kalaman tɛ dɛ kalashnikov tɛ information de don information désinformation propagande i mana fɔ cogo cogo a tɔnɔ min kan o b'a wele information a tɔnɔ tɛ min kan o b'a wele propagande ani désinformation na mais a bɛɛ la min ka gɛlɛn a ka e bɛ ka min laɲini k'o sɔrɔ a la sinon tiɲɛni galonko kuma t'a la bilen tubabu kɔni fan fɛ haramu t'u fan fɛ n'a b'olu nafa bon an nun ka tabiya n'an ka taabolo ko hɔrɔn k'i man ka fɛn fɔ i tɛ se ka i jɔ ni min jaabi ye ni ɲininkala i tɛ se ka min jaabi k'a jaabi ni kunnawolo ye bon yɔrɔ de la an tun bɛ retard la dɔɔni donc kosɔn ne aw ka weleli y'an sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛna lamɛn parce que a b'an ka baara tɔ sinsin. Tabarikala. I Jabate. n b'a ɲɛmɛ. Ayiwa Adama Jabate an bɛ ɲininkali daminɛ bari e ye maa ye min ka ɲinini fanga ka bon diɲɛ kunkanko kɔrɔfɔw la bi an bɛ se k'a fɔ kɔrɔfɔ min bɛ sen na o de ye walima kɛlɛba min bɛ diɲɛ kɔnɔ n'a yɛrɛ kɛn bɛ an bɛ se k'a fɔ diɲɛ kɛlɛba sabanan n'a bɛ f'o ma ko 3e guerre mondiale k'o bɛ se ka wuli a sababu la an bɛ kɔrɔfɔ daminɛ ni o kɔrɔfɔw ye ka yɔni an kana Mali kɔnɔna kibaruyaw la bari Mali parti politique tɔn u ka baaraw sonsorola a bɛ fɔ min ma ko suspension min kuma cayara an ka jamana kɔnɔ bari parti politique tɔn y'a jira k'a fɔ ni an ka jamana ta k'a lajɛ ko bɛɛ y'a jamana don a bɛ fɔ min ma ko démocratie nka ka taa ye k'a fɔ o terekelen don an ka jamana kɔnɔ o cogo kelen na Mali yɛrɛ ni Rusila jamana an ka teriya dɔw fana y'a jira k'a fɔ ko teriya tɔ ka jɛ don ko sincérité t'a la ko bari jamana bɛ gɛlɛya la k'alisa k'a tɛ ka bɔ gɛlɛya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kuranko gɛlɛya ni fɛn caman nka yanni an ka se olu bɛɛ lajɛlen ma ka walawalali ko la an b'a daminɛ fɔlɔ joona joona Rusila ale ni Ukraine jamana olu bɛ ɲɔgɔn na a bɛ wagati bɔ o cogo kelen na an y'a ye tile 2 in na fɛnɛ Israel jamana ani Iran ta karila foroba mugu la olu fana ni ɲɔgɔn cɛ Adama Jabate ni maa ko k'e k'i fɛla fɔ ni mankan fila walima ni guerre in na e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ ɲamele ɲininkali diyara n ye parce que nin ye géopolitique 100% de ye mun de bɛ i senna san laban ninnu na diɲɛ kɔnɔ i bɛ ka Ukraine ka kan min ni Israel ni Iran ni Israel ni Hamas ni Palestiniens ni Hezbollah ta mun fɔ nin ye o bɛ chaîne kelen de ye fɛn kelen continuation de ye o ye diɲɛ yɛlɛma mun daminɛna sisan n'a bɛna kun cɛ san 10 san 20 nata in na parce que n b'o de fɔ maliyɛnw ye aw y'a cɛsiri diɲɛ gɛlɛya tile 2 tɛna latɛmɛ dɛ parce que fagaro kɛ changement de don mun ye diɲɛ mara ka i sago kɛ diɲɛ la san 500 olu ka temps banna n'o ye tubabuw ye mara de bɛ fɛ ka fali diɲɛ yɛrɛ maracogo la merci diɲɛ yɛrɛ maracogo la plan min cira tubabuw bolo fɔlɔ o ye an jɔnya o banni ka na ni capitalisme ye ka na ni impérialisme ye ka na sisan ko globalisme a globalisme kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye k'a bɛɛ lajɛ ka kɛ misikuruba kelen ani misitigi kelen o de sago bɛ misiw la bon diɲɛmɔgɔ de ma sɔn misiya ma fɔlɔ o bɛ fɛ ka to mɔgɔninfinya la o mɔgɔ sɔrɔla n'o ye Poutine ka parce que an b'a fɔ Russie wayi mais jamana n'a fɔra ko jamana mɔgɔ dɔw de bɛ jamana ka taabolo la waleya mɔgɔ bɛ mɔgɔ n'i y'a bila Russie la bi diɲɛ t'u ma ko sara
parce que a sɛbɛn dɔ bi k'i disi da tubabu la mais a tun t'a kɛ ni Putin tɛ kun jumɛn na Putin y'a ka carrière bɛɛ kɛ tubabu kɔrɔ jɔn bɛ tubabu dɔn k'a dɔnna kari ɲɛnbɛlɛ fo ka diɲɛ ba tɛ da tubabu la parce que arasi kɛlɛ min bɛ yen ni min y'a ka masaya kɛ bunadamaden jeli min na o de ye Occident ye n'i y'a kuma fɔ tan n b'a kuma fɔ k'a la nɔgɔya pour que maliyɛnw ka faamuya dɔw b'a fɔ a tubabu la gɔɲɛ de tubabu la mɔgɔ la gɔɲɛ tan t'an bolo parce que anw bɛ retard sugu min na n'an ko m'an ka an dusukun n'an ka émotion perdu mɔgɔ la gɔɲɛ la su bɛ kɔn an na mais a sera yɔrɔ dɔ la Russiw bɛ position kelen min na par rapport à l'Occident anw yɛrɛ de fana ko ten parce que an ni Russiw an bɛɛ bɛ kulun kelen kɔnɔ Russiw man di tubabu ye tubabu fɛ fɛ ka Russiw mara anw man di an ma deli ka diya tubabu ye tubabu ye an mara Russiw bɛ fɛ ka Russiw mara mais u y'an mara 100 yirika ka taa jɔnya la ka na se bi ma ko n jugu n ye i y'a faamuya maintenant diɲɛ yɛlɛma mun bɛ ka na bi mun t'a ka faamuya parce que ɲɛ b'a la faamuyabali mɔgɔ ka ca farafinna Mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ mun sigilen don halisa k'an ka segin Faransi ma k'an ka segin tubabu ma ko an tɛ se k'an ta tiɲɛna k'an bɛ bɔgɔ dun bon olu de ta tiɲɛna munna parce que ni Ala ye ɲamɛlɛ adamaden a k'i jɛ buna ka bɔli fɛn bɛɛ la fo hakili parce que Ala yɛrɛ ye danni kɛ k'a ni a ka danfɛn tɔ bɛɛ bɔ ɲɔgɔn ma fɛn kelen min na o ye hakili ye a ko k'a ye anw surunya ale la ni a ka danfɛn tɔ bɛɛ ye ni hakili bon ni Ala y'i jɛn o la ou bien n'a y'i sɔn ka kɛ tɔ ka jɛn e ka mɔgɔninfinya man dafa i y'a faamuya bon bana dɔ de don oui bana bɛɛ la juguman hakili la bana ɲamɛlɛ anglais ka explorateur dɔ nana yan 16e siècle la a nana san 5 kɛ farafinna seginni a ka restitution parlement na Angleterre a ko pour que an ka se ka farafinw mara k'u dɔn an ta da fɛ an bɛ politiki kɛ mun b'a yira farafinw na et puis u ka sɔn a ma k'a fɔ ko diɲɛ fɛn fɛn n'a bɛ bɔ anw fɛ yan o ka fisa ni olu ta ye n'u sɔnna ma don min an b'u jɔ n'u ma sɔn ma civilisation na diɲɛ mara la diɲɛ dɔn na o b'an ɲɛ a ko a misaliya fɔlɔ min ye ne ye san 5 kɛ farafinna ma mɔgɔ minɛtɔ ye walimuso fɛ ma mɔgɔ minɛtɔ ye sonyɛli la an yɛrɛ ka kaso falen crime mun na yan ma kelen bɛ ye san 5 kɔnɔ i dun tɛ se ka mɔgɔ mara n'i ma hakili maîtriser parce que o ye doma kɔnɔ de ye don min n'a nana yɛlɛma i kan a b'i mako sa donc an b'an jija de k'u hakili minɛ nin de caman tora jɔnjɔn na hali sini dɔw dalen da la ko ni tubabu ɲɛ kun b'an na ko an tɛ hɛrɛ sɔrɔ lahara yɛrɛ ko ni tubabu tɛ i y'a faamuya bon tant que ani tubabu bɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka diɲɛ ban hali an tɛ lahara sɔrɔ kana tamaki an tɛ diɲɛ sɔrɔ an tɛ lahara sɔrɔ Adama Jabate o y'an bɔnɛ ne a fila bɛɛ la dɛ an b'o de sira kan arabu tɛ tora k'o fɔ an ɲɛna an bɛ min fɔ kuranna kɔnɔ k'o tɛ dɛ arabu teri bɛ fɛn fɛn na n'aw gɛrɛla ɲɔgɔn na dɔw yɛrɛ b'i sigi flagrama o kɛra ne la Algérie o kɛra ni kalankɛ ɲɔgɔn o kɛra ne la Égypte mais n teriw de don an bɛɛ bɛ Russie ye tun u ye invité n taara b'o la an bɛ seli la don dɔ i b'a dɔn an bɛ selisura caman fɔ an bɛ selisura fɔ kan min na an t'a mɛn n tilalen seli la ko Adam k'e tun bɛ k'i seli kan jumɛn na ne ko arabukan kɛ ko nin y'a ka dialecte wɛrɛ ya k'i kɔni kuma na ko sinon Ala ma foyi faamuya e ka kuma la j'ai un ami jusqu'à présent on est comme ça égyptien oui ne ko n y'a mɛn ko bon ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ Adam a bɛ fɔ anw fɛ yan cogo min na quoi nafa t'aw ka seli la n'aw bɛ don aw matigi de bɛ demande kɛ n'aw bɛ don parce que aw ka jahanama aw couleur yɛrɛ b'a yɛrɛ déjà i b'a dɔn attitude dɔ bɛ nin na parce que n mɛna jɛman cɛma trop n bɛ n yɛrɛ kɛ laloma ye pour que ka bila aise la n bɛ se ka kɔnɔta dɔn kɔnɔ de n'i kɔnna a ma ka i positionner nin position na dɔrɔn a b'a ta tɔ ta kɔnɔ e t'i fɛrɛ a ma bilen i y'a faamuya wa nin fɛn ninnu n y'a accumuler san erika kɔnɔ k'a accumuler ka na kɛ n ka arme de guerre ye sisan i ni golo jɛmanw ye baro caman kɛ a ye adamadenya fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ donc u ka ɲininkaliw ni ka tagabolo caman bɛ nka Adama Jabate Rusila jamana bi ani Ukraine ka kɛlɛ bɛ ɲɔgɔn na dɔw yɛrɛ ko Rusila dɛsɛra ko Rusila tɛ se Ukraine na cogo si la ko Américains ka dɛmɛ o kɛra sababu ye Ukraine jɔlen don bi Ukraine yɛrɛ tun ye a bɛ fɔ min ma ko résistance ka wuli ka jɔ bolo da wagati dɔ la ka ɲɛsin Rusila ma e bɛ ko in ɲɛdɔn kosɛbɛ kosɛbɛ
Russie la dɛsɛlen don Ukraine na wa? Nyamele, il y a une question posée ama nako folo bi flana. Nyenga prognose ke perspective. Mi ka introduction na sa. Ikmana Risla ko Risla e seba jamana bay. Mais aussi on la y question posée, qu'est-ce que Risla veut comme faut ka baisser? Et bi ka kuma don siglen yere kono ko ay nyamele yere kumbora sana na réalité yi. Si en folo la et ma faut que recherche mo iko qu'est-ce que reçu baisser parce que mo dala tala ko parce que j'ai classification na reçu te nyemo ya bala ngo nyamele sigi fenfembe ko fo Risla bese ku tam wan fara nyon ka te se Risla koro la preuve aujourd'hui jamana bidru ni kele ne fara na nyon kan san ça va Risla kelen contrôle la mais kele no ko bak e ka beka économie gongon ku bla par terre mago ma min famia Risla kele la chama betane fe so kono be woleli ke ko ma ga émission su na bo me jabati muna Risla te ni kele ba beka me diga bika cha ngo ma fem famia en stratégie de guerre approche fla de bay il y a la guerre d'épuisement ka kele ke ibaro bisi kele nyona mais ite green ka fa ite green ka kele ke dembe fa muna parce que ni ne ale kelen kuntike 600 kele ke mo mo bako bisi ki laben ka fanga soro kana ndéranger tuni donc ma manegen ka support bon pep ka soro kale re to saraka ono kala san faro ke nation chama bena ou be pesro ou bien ibena ou be mumule kala ko blitzkrieg mena semaine fladron me Ukraine touching bebo don mais Poutine te fait ka fenke parce que Poutine dans la ko Chine ale kelen pe de nata Ukraine reconstruit ngate Kiev ni Lvov ni fenuma Ukraine Poutine ra makotola ki Poutine be ni Ukraine te kelela mo tiga min famia Poutine nyente Ukraine non ay Poutine au faute mabe ko pour parler là politiquement Zelensky fait ko Zelensky matigu mana min fo ko de ay parce que quand Zelensky tu sais qu'à fort ni américain m'a fait quête Zelensky 100% dépendant la preuve qu'elle est d'amener les carreaux ça va follow yel nyoy min ke Turquie Zelensky ni Poutine benala condition accord de Minsk condition ou c'est no kan Poutine go d'accord na bora Crimée là yoro kura mum neleni amu mais son ko la segima mais autonomie be duma pour que anga réellement ko o ka dien tableau la fia tasra mi na yo o kon no ka kan folie no ka tableau parce que rishu didu akuno bali ubeto auka jamana mara kono ma ubeno kan pep mais Boris Johnson o wati la premier ministre Angleterre abola o don kelembe kana Kiev kana Zelensky kumbe ka teke ka kana korobo kolbe armamandi yaki lotma la Angleterre tun choleni bay mais Zelensky doni jomina déjà à tseka rebobling comme bi pour les gars famille Ukraine budget sur ma que mais biworo américain de ba di kalo kana tamaki jamana banan hali bi centrale électrique montume Kiev ira prisonnier Poutine a démonté bi la vice-ministre de l'énergie a ko lié effort fin ke kayron établi ka betara jila donc fere ni Ukraine ni risila ka kelebi tugum na sina sumali tanto fere do sina sumali ta fere de na le d'ailleurs Sliski ya fo semaine temeni ako bibi la tellement et occidentaux il faut ka bol koro ko risila de be nyina ta bi me fait ka front démonter ka détruire avec nabo détruire ko front position faut être venu risila be mi attaquer na tamne en quelques jours o ka kele nyemo ere de kuma kan jonkola ya famia mo ma famia Ukraine kele a d'abord du fanat ne ka risila la fegeya ka épuisé économiquement et ma Bruno Le Maire quand même que la Russie ne va pas se tenir plus de 2 semaines allez chini a journaliste au collègue ou alors ko semaine flat menacé ça va dafala et contrairement à ce qu'il avait dit que on nous a uyo do aukuna bi économique kele membe na be zone plus là risla ma fore risla faden kere la fani frafin faden no FMI c'est 3,5% risque ga économie de l'année à tobe be récession France bi gele buka Allemagne bi gele jahanama de buka France ka et bi France de million tan savani kemeshegin ou be bolo grebu warde la bi France produit expérimenté ou te fliblé
wulada 20h 21h association société civile bɛ taa kɔfɛ da fɛ ka taa produit min exterminer k'u ta sini sɔgɔma 9h o bɛ n'o ta k'aw bɔra la ko parce que ko date de péremption ko semaine ou bien kalo bɛ sɔrɔ a dɔw yɛrɛ sanfɛ mais fɔlɔ tun bɛ fili France bi bâtiment public tɛ éliminé la aw bɛ barama bɛ France ayi wele ni Jabate bɛ ka tiɲɛ fɔ 19h bɛ se dɔrɔn u b'a bɛɛ faga o luxe courant dɛsɛlen don bi programme de délestage bɔra France depuis que ɲanama i delila ka mɛn k'a fɔ ko nin quartier nin dugu na ka bɔ nin heure la ka taa nin heure la courant tɛna kɛ k'a avertir pour que aw ka mesure ta France mumɛ bɛɛ a programme de délestage bɔra a bɛ fɔ min fana ma ko inflation fɛnw sɔngɔ yɛlɛnna fana o tɔ ye depuis guerre Ukraine ni Russie la kɛlɛ daminɛna bon guerre Ukraine yɛrɛ an bɛ k'a da o kun sinon c'était France hali ka Ukraine dɛmɛ dabayana dɔrɔn de don France ye ɲɔgɔyɔgɔla farafinna Mali min sababu la dɛ o kɔlɔlɔ de bɛ France kan foyi dɔ wɛrɛ tɛ France tɛ yen n'anw tɛ o de tɛ ka se ka dɔn an balimaw kunna an ka politiciens ni a mɔgɔ lafilen tɔw ko ɲɛmɛ dɔw la réseau n t'u dɔn yɛrɛ bon comme Mali kɛlen bâtiment ye u bolo réseau kan président mɛnna fɛn dɔw bɛ yen a ma rigueur don a la sinon Zelensky n'a ka koba a nana dɔrɔn kɛlɛ daminɛ 2 mois fɔlɔ a y'a ka parti politique d'opposition bɛɛ datugu sur le champ e yɛrɛ tɛ ka kabaw la e ye journaliste tɔ mun na parce que mɔgɔ si ma kuma fɔ a tɛmɛna i b'a fɔ ko le couteau dans le beurre e yɛrɛ tun tɛ ka na bon mɔgɔ si t'a kalama parce que mɔgɔ si ma kuma hali u ma commenter kaban semaine 2 tɛmɛnen sɔn ko élection tɛ kɛ ko parce que u bɛ kɛlɛ la an kɔni bɔra kalama ka fɔ France walima Europe kɔni u ye Russe ka chaîne télévision so dɔw datugu pewu walasa Russie la kibaruya kɔni u ka se ka kɛ télévision so dɔw tɛ dɛ télévision so 2 min datuguna kɛlɛ daminɛ tile 3 Russia Today ani Sputnik u san 3 de tun ye nin européens ni américains bɛ médaille dama ko les meilleures chaînes du monde de l'information du monde olu yɛrɛ Russie la tɛ dɛ États-Unis ani Europe san 3 ka tu ɲɔgɔn na chaîne 2 ni parce que badenmaw de don tigi kelen de b'u la meilleure chaîne du monde pas Al Jazeera mais kɛlɛ daminɛ 3e jour dɔrɔn on les a transformés en source de propagande bon tubabu bɛ tan de u tɛ seli u kumakan tɛ seli fango de faamuya ayiwa Adama Jabate Iran ni Israel ka nin gɛlɛya min filɛ nin e b'a ye cogo jumɛn na dakuruyan kelen yanni an ka taa sɛgɛn lafiya déjà vu kɔrɔlen a bɛ laban ne ma Israel tɛ jamana Israel ye projet politique de ye n bɛ fɛ mɔgɔw k'o de faamuya Israel jamana don dɛ faaba bɛ yen jamana kɔnɔdenw bɛ yen ɲɛmaa bɛ yen Benjamin Netanyahu o ye jamana ɲɛmɔgɔ ye Tel Aviv ka taa se Jérusalem ma o y'u ka dugubaw ye e ko k'o tɛ jamana ye. Le criminel numéro l'Israël a toujours été un projet politique des anglo-saxons pour contrôler le Moyen-Orient a banna Israël fabriquera de k'a bila yen pour que source d'énergie k'o contrôler parce que aw bɛ ɲinɛ min fɔ Amérique ka balo ni saya a bɛɛ bɛnnen don dollar de protection ma Amérique ka balo ni saya association fɛn filɛ nin bɛ dollar makarankan de yɛrɛ an bɛ ɲinɛ yɔrɔ min kɔ kɛlɛ fɛn fɛn la nin parce que dollar a nana ye san dollar kisi ɲɛ t'a ma jamana n'u de tun bɛ Amérique ka garantie kɛ a fɔlɔ ye Chine ye Russie b'a la Brésil b'a la jamana ba nin fɛn fɛn o bɛɛ ka réserve tun bɛ dollar de la 73 Nixon y'i ban min kɛ 70 Nixon y'i ban la corrélation dollar or parce que o tuma la ni dollar b'i bolo a bɛ comme n'importe quel jour ni nana ka na États-Unis sɔrɔ a b'a a valeur di ma sanu na u nana ye o tɛ se ka respecter n'a tora ten économie tɛ se ka développer parce que n'a fɔra ko i tɛ se ka wari produit k'a sɔrɔ n'a garantie sanu tɛ yen alors que n'i ye bi warimugu hakan minɛ a warimugu yɛrɛ n'i ko ko diɲɛ sanu fara ɲɔgɔn kan ani warimugu min bɛ yen sanu nin tɛ hali 10% bɔ donc u bɔra standard or dollar la ka na don standard pétrole dollar donc pétrole de kɛra dollar ka base ye sisan i bɛ sanni kɛ pétrole la dollar la i b'i ka réserve garder dollar la o de nana kɛ Amérique ka dominer sinon Amérique ka production tɛ ka kɛ ka dominer dɛ ni ma ko b'anw na sisan président Simin bɛ wele san Ɲanbele en tant que président de la banque centrale 1 milliard 1000 milliards de francs maliens parce que CFA la sɔnna an bɛna bɔ sisan 1000 milliards de francs maliens ou bien francs Sahel a imprimé ka di ma n ka don économie na e b'a fɔ bon monsieur le président an ka économie bɛ cogo min na a tɛ se ka 1000 milliards consommer siɲɛ kelen a bɛna ni inflation ye
donc an ka jigi 500 na alors que a mago bɛ 1000 na mais ni États-Unis do sisan a b'a fɔ 5000 milliards imprimé a b'a imprimé don min économie b'a bɛɛ lakunu i b'a fɔ ko foyi ma kɛ bon o de ye jamana ka privilège Amérique tun bɛ balo de la i mana production kɛ hali sini n'a ka production tɛ se k'u sɔrɔ o de bɛ ka dabila sisan i halala o fɛn dilannen mun bɛ yen i b'o de hakan wari imprimé diɲɛ bɛɛ économie de tun bɛ baara kɛ CFA ni faransi tun bɛ cogo min na a bɛ comme d'une manière diɲɛ économie fana ni dollar de tun bɛ ten hali n'américain tun ma production kelen kɛ o tun bɛ diɲɛ dan du fait que diɲɛ bɛɛ wajibiyalen don k'u ka wari labaara wari mugu exemple wɛrɛ pour i k'a faamuya ne bɛ sanu bɔ yan sisan yanni i ka sanu bɔ sisan i bɛ miliyari de don a la miliyari bi yirikaw ne y'o sanu bɔ e bɛna di ne ma en tant que Amérique ko n k'a san ne bɛ a fɔ dɔrɔn bon Kulubali a ye imprimantes bila baara la i mago bɛ miliyari de la miliyari 100 u b'o papier imprimé k'o d'i ma k'i ka sanu ta hali ne ye diɲɛ sanu bɛ fara ɲɔgɔn kan a b'a san don kelen parce que ale b'a imprimer dɔrɔn k'a d'i ma papier la mais e ta ni produit c'est de sanu ye métamorphose 100 millions kelen fɛn mun formel u tɛ renouveler mais ale b'a ta san papier jalan dɔrɔn de la o relation de tun bɛ États-Unis diɲɛ cɛ an bɛ kɛlɛ min na Poutine kelen de osera ko ka dollar sen bɔ ni dollar sen bɔra Amérique ka suprématie banna fɛn filanan min d'ailleurs yanni n ka bɔ a la Ukraine kɛlɛ an y'o min fɔ caman ɲɛna ɲanbele ko Ukraine kɛlɛ dabɔra Russie la de kama Russie la ye épiphénomène de ye effet collatéral o kɔrɔ ye min Ukraine kɛlɛ da n bɛ fɛn fɔlɔ min na ɲini na o ye ka Allemagne sama k'a lasigi a nɔ na donc kɔrɔ ka Europe sama k'a lasigi a nɔ na parce que ni Ukraine kɛlɛ tun ma kɛ 600 105 Amérique ko tun bɛ ban économiquement Amérique ka hégémonie tun bɛ ban économiquement parce que o bila i kunna fo ka diɲɛ ban fɛn kelen bɛ yen o mana kɛ diɲɛ don o don ɲinan o tɛ i b'a sɔrɔ Amérique tɛ yen ni Russe ni Allemand y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma diɲɛ san o san Amérique bɛ ban bon Schröder de nana o kɛ a ka mandat la deni nana min nɔfɛ deni min bɔra chancelier la sisan Angela Merkel bɛɛ ko k'a ka mandat yɛrɛ sila a nana de inertie la dɔrɔn Schröder nɔna dɔrɔn ka glisser ka taa a ma foyi kɛ fɛn saba de bɛ yen Allemagne tun kan k'o garantir pour que ka Amérique ka domination bɔ a kan pep Russie ni Schröder tun y'o kɛ k'a ban pep Américains nana ye sisan fo ka Russie n'olu ka relation couper Ukraine kɛlɛ but fɔlɔ de o de kosɔn kɛlɛ daminɛ tile 3 dɔrɔn u ye Nord Stream 1 ni 2 bombarder i bɛna ye k'a fɔ Ukraine ni Russie la ka kɛlɛ bi a gɛlɛya fanba a bɛ Europe de kan Europe kɔni de bɛ jigin Europe de bɛ bi Europe banna bi l'autre jour Américains dalen bɛ Amérique ye olu bɛ lafiya la lafiya dan o wagati kelen l'Europe kɔni de bɛ ka conséquence bɛɛ subi ɲambele u ko ka sanction da Russie la ko Russie la ka gaz kana sa ka pétrole kana sa Américains y'u ka Russie pétrole sang augmenté 40% sûrement kɛmɛ kɛmɛ o ye 40 fara kan Amérique yɛrɛ u bɛ fɛrɛ min k'u ni fɛngɛ cɛ hali sini la Russie est le premier fournisseur des États-Unis en uranium maintenant Russie tun bɛ u ka 1000 mètres cubes unité de vente gaz 527 €. U ko u kana o gazi san Russie bolo mais sisan u bɛ ka gaz liquéfié san Amérique ma 1800 gaz liquéfié yɛrɛ tulo b'a ɲamina liquide ji b'a la n'a nana ka bɔ Amérique bateau kan a bɛ don terminal technique dɔ la u b'a traité ka kɛ gaz 100% ka sɔrɔ k'a bila traitement o fana bɛ taa fo 17% o bɛ fara prix kan donc unité min tun bɛ feere Russie bolo direct ka bɔ Sibérie dɔrɔn kana don aw ka foyer la ka utiliser 527 olu b'o san Amérique bolo san 2000 ni kɔ Amérique Europe économie bi cogo de ni parce que ni Amérique b'a dɔn niveau dɔ bɛ yen a bɛ Europe bila a k'a lafiya n'a tɛmɛna ka taa a b'a kun tigɛ parce que Europe développé len dɔrɔn Amérique ka danger de don an ni Europe bɛ togo togo Europe fana ni États-Unis bɛ ten kuma bɛɛ de bɛ yen donc Schröder nana dɔrɔn ka gazi parce que Schröder ninnu fana tɛ se ka Europe dominer n'a ma gazi da ɲɔgɔn sɔrɔ mun na parce que économie domaine fila de bɛ yen min b'a permet o bɛ Europe bɛ dominer o ye chimie ani automobile ye yen n'i ko k'i bɛ gazi san prix normal marché la bi i b'aw datugu parce que i b'a produit 100 k'a feere 70 mais Russie ta nɔ o b'a produit 50 k'a feere 100 o de kosɔn Allemagne kɛlen dɔ tun ka Europe dominer
au cordon de tigera no symbole de Nord Stream 1 et 2 au point que Allemagne tumbe gazi sans Russie labolo kaban kana tada kan ka koflika Europe be approvisionner bon Russie gazi fana remplaçant source warete Europe bolo jamana te jinyo kono mo se ka Russie ka compenser o de ko sans salon Turquie milliard biwolo fla de soro sanction na eventuellement mason autant de fen ka don Russie ka sanction ko la muna oui fin sanction ta Russie la kama o société on nana kono ka sécurité dale Turquie ka Russie gazi continuer ka kasoro ka tana yubara mina ko jinya to no yere negen tewa e Putin o ke wiya do sa ko bon ambulo fen foite fera ma attestant bilbilin euro la parce que wa war barka obi dollar la o banga rublu sa do yenyi ke venya da 600 pepe rublu sa ngata ri chifion sa kana tamaki bo kelen la ban fana yananga ba temnan eska be ki nyana ya Europe be banki ni son son ki bolo la ko Putin ya be banga mo yake ou be États-Unis fli États-Unis ka domination au bani, Occident ka domination nyambele au bani. Ala ka bela jelen la kalisi damba. Minarabi. Adama jabati Mali ni risila ka tiria abi tugo di mena bi. Ma chamanga jala kibe ka se ama. Ko Mali be degun kono. Degun ante ka se ka bo kono jona. Krengre ni ala kurango ere ta fanfla. Bari bamano nga kumadu. Ntiri sado ntisa. Na malodon o yi malodon risilani Mali re ka tiriya jeya balawa akubi tugu jumena ni ala sona ma barota ko flana am sigana kaseka wala wala likola inshallah يمام وللهوى يمام وليا يمام وللهوى يمام وليا بس ما بتقهر الهموم والامل يملاها عمري الظلم ما يدوم وارضك ما بننساها بس ما بتقهر الهموم والامل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية يمام وللهوى يمام وليا folini waliñ mando ko lasi o kelengena bela telemani wati na be ka tilinya tafle krengren yala jem kambe no ni abe fama fasu jokene ambe jem kan keneka adama jabate halede anga mawelele adama jabate me ni akawulika jo fanga kapu kosobe faso ko la ambe dumne gombi nazara ba fo mame mako geopolitologue o madu minga nyinini fanga kapu kosobe diere makitili la walma diere fere bolo daluna ale nyinini chamanke oka anye awile kana bi anabe ka baroke barokun folo nana boli nazara la ere bi tugujmana bi ay chama fo ola al nyasoro atseka bela jelen fo jem kan kelen konnana nyin ngali tunana dawro mena odi risilani Mali re karteria sika be ka do ala bi adama jabate mado fe e sika mun ka wulu jabi bon ka foko rim mojos clé rim tien to ka faba comme en Égypte antique clé majo de faro ke clé majo e anga jamana tumbe wola sambirika sans fladron an bɛ fɛ ko an ka kɔlɔlɔ bɛɛ ka ban o tɛ se ka kɛ mɔgɔ si kana si musalakaw la mais n bɛ o rappeler an ka ministre de la défense ka citation dɔ la o taalen minɛnw kunbɛ aéroport la parce que ko qu'est-ce que jɛlenya bɛ an ka relation na est ce que an jɛlen don ɲɔgɔn ye a ko finalement an ye baarakɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛma ɲɔgɔn sɔrɔ min kɔnɔ jɛlen don n'a y'a fɔ k'a bɛ min kɛ a b'o kɛ an bɛ san kɛ ka fɛn min kɔnɔ dɔ ninnu bolo an b'a fɔ a b'a fɔ ko kalo fila mais kalo kelen bɛ tɛmɛ a b'o kɛ ni hakili b'a la an bɛ mɔgɔw envoyer a bɛɛ b'o kɔnɔ fɛn dɔ de bɛ an k'o faamuya bibi la ni Rusiw ka jɛɲɔgɔnya géopolitique 100% yɛrɛ tɛ mais sentiment dɔ b'a la o sɔrɔ man nɔgɔn dɛ bi Rusiw kɛlen don ka Maliko kɛ u kunkanko yɛrɛ i y'a mɛn mais an bɛ fɛn min na an bɛ fɛn min laɲini na a se ka kɛ tile kelen ɲamele fɛn min tiɲɛna ka bɔ 91 la ka na e b'i bolo sin jumɛn de la secteur dɔ la k'a fɔ ko min kɛlen secteur système c'est-à-dire domaine kelen bɛ yen énergie sans agriculture système dɔ bilala sen kan
badayi même bɛ jamana mako ɲa parce que fɛn dɔ de tun bɛ Mali la fo ka se denmisɛnnin ninnu ma min ma deli ka kɛ mais jamana tɛ se ka jɔ ni min ma kɛ jamana problème yɛrɛ minɛ cogo farafin bɛ mun de kɛ maliyɛn tun delilen mun de la depuis Modibo ta bɔra la Modibo nana Modibo fɛn fɛn kɛ c'était des projets système Modibo ka san damadamanin kɔnɔ ni Modibo tun ye san 10 wɛrɛ fara a ka mansaya kan san Mali bɛ farafinna bɛ approvisionner sur le plan industriel mais depuis Modibo bɔra la an bɛ problème systémique de solutionner ni solution de circonstances ye problème mun bɛ yen n'an ma min architecture plantée pour que a ka baara kɛ san 100 san 50 an tɛ se ka bɔ an nɔ na an bɛ solution an bɛ na ni solution mun ye o ye solution ye min bɛ bi ni sini n'a tɛmɛ an ka bɔ bi ni sini na bi ni sini a bɛ comme ni ɲɛmɔgɔ min nana o bɛ calcul min bɔ n ka san 10 n ka n jija problème mun filɛ nin o kana wuli nka o t'a fɔ n ka furakɛ dɛ a kana wuli ka n to fanga la n b'a bɛrɛbɛrɛ ka bɛrɛbɛrɛ pour que n ka bɔ fanga la ka sɔrɔ o ma wuli problème bɛ kɔrɔ ka bɛ fara ɲɔgɔn kan ne b'a bila e bolo e bɛ na ne nɔfɛ i fana b'a bɛrɛbɛrɛ i b'a bila Kulubali ye depuis k'an bila o de tun b'i la sisan an ko an b'o de bɔ yen sinon n'an m'o bɔ an ka jamana a garisɛgɛ bɛ dɔgɔya hali jamana ka diɲɛ a tolen jamanaya la a bɛ gɛlɛya hali nord kɛlɛ mun filɛ nin ɲɛmɔgɔw d'a bila kɔmɔgɔ ɲɛ ɲɛmɔgɔw d'a bila kɔmɔgɔ ɲɛ o n y'a fɔ président bɛɛ y'a torin k'i ka fanga ni zɛni monsieur le président an b'a ɲɛnabɔ de an denw kana ni problème dɔn bilen a mana kɛ ku ye a donnama kama bɛɛ n'an filɛ fatɔ de bɛɛ ko k'an tɛ se i mana ko ka barikani gɛn ko video mani mun bɛ manamana kan fɔlɔ tɛ réalité dɔn Mali kelen tɛ se communauté internationale bɛ Mali contre la ne ko jɔn de b'an contre la n'a bɔra France la ou bien France kelen ni communauté internationale mais a donna mɔgɔninfin kunkolo la i y'a faamuya an ni Russie cɛ bi président bɛ se k'o dɔn an ta min kɛlen sommet la ni juillet mais président ni Poutine ye rencontre privée mun kɛ jamana africain ɲɛmɔgɔ fosi ni Poutine m'a kɛ ka tila k'a di la an tila le sommet la k'a ka Vaina Marskoy sili k'a ko o célébration kɔnɔ dimanche don ka taa kɔgɔjida a tilalen tuguni ka rencontre privée d'a ma président nana hôtel la fa bi panpan sen a kunna ne ko non ko mi an hakɛ bɛ forme na bi i y'a faamuya mɔgɔ caman b'a fɔ ko kuranko degun b'an kan bi kuran tɛ ka se ka labɔli kɛ kuran tɛ ka se ka sɔrɔ ko Russie tɛ se ka solution urgente di Mali ma bi joona joona min bɛ se ka to kuran ka se ka malidenw labɔ bi k'a se bɛ Russie la jamana joona ni d'an mako sa centrale nucléaire san joli de a construction normale ye 10 à 15 ans mais sisan an ni Russie ta la an bɛna u caya mais ko unité dɔgɔya pour que an ka se san 5 kɔnɔ ka o dɔw sɔrɔ e bɛ se ka k'u tigi dɛmɛ centrale solaire bɛ ka jɔ je crois que yanni ka ɲinan yɛrɛ ban déjà Buguni ta ni Sanankɔrɔba ta ni o bɛ Bamakɔ la sɔrɔ k'a bɔ o la manantali ko n'aw ta kalama OMS programme na anw bɛ énergie min y'an ta ye n'an kan k'a ta ka na Bamakɔ na min kosɛbɛ dɛ sigiyɔrɔma 30 an bɛ 2 dɔrɔn de utiliser a tɔ dun u ye parce que tɔw de ta tun y'a ye tɔw de tun y'a fɛ u y'o tɔ yen k'an bila wari sara la Côte d'Ivoire ye pour que parce que fo Côte d'Ivoire o ye Faransi de ye f'u ka mainmise dɔ sɔrɔ an kan bi moyen de transport ka courant ta ka bɔ Manantali de la ka na Bamakɔ je crois que 280 km de don a système vétusté kosɔn an tɛ se k'o courant cɛ ka na o projet de don ministre bɔlen sisan a kan ka segin tuguni sisan pour que Manantali de nin na teliya yɔrɔ dɔ bɛ yen n'a fɔra jamana ɲɛ o bɛ fitina quoi mais o ma kɛ Smith de o kɛra depuis ka nin projet daminɛ jamana 3 ninnu ɲɔgɔn cɛ mais o tora yen parce que n'o dira o y'an ka indépendance ye o y'o négliger fɛn fɛn mana na bɛɛ b'i ɲɛ to a kan parce que n'i sera ma dɔrɔn Faransi i bɛ fɔ i b'a taa san Côte d'Ivoire bolo ka Manantali to yen ka dépendance créer an ni fɛn sugu ka Manantali to yen ka taa n balan Côte d'Ivoire la k'i fiyewu san kɔnɔ an bɛ min don Côte d'Ivoire la a bɛ o poteau n'a fɛn bɛɛ tun jɔ a filijuru bɛɛ falen san joli an b'a san Côte d'Ivoire bolo an mana cogo cogo dɔrɔn u b'a fɔ k'u b'an san des milliards de francs o dabɔla kama de politique min bɛ kuranko na n'aw b'a dɔn n'a tun ka di Asimi a fana tun bɛ ɲɛ tugu a kan ka to ka wari ni fɛ mais i b'a dɔn ko kuranbaarala ninnu dɔ de la ka taa ne tatɔ sommet la général dɔ neve de don
général y'a faamu o ne bɛna n sara la n bɛ taa ko ne bɛna don ko général k'a wele a nana a na papier ninnu bɔ ka na di ne ma a ko a fɔ président ye a ka fara wari donna EDM na a bɛ EDM ci ka construction n'i ye Amérique budget don a la a bɛɛ bɛ dun EDM tɛ taa EDM je te dis hali Amérique budget hali Amérique budget a tun bɛ commission na o ye EDM ɲɛmɔgɔ min empoisonné bɛ k'a faga nin ale tun b'o de kɛrɛfɛ o enquête papier tun b'aw la a nana ye ten ko non a kɛ 2-3 pages résumé i ka di ma n b'a lase a lase yɔrɔ i tɔgɔma ye nin kuma fɔ an ka plateau kelen kan Adama Waju Suisse merci a ko énergie ye sabotage de tun don a ko énergie ye Adama mɔni de ye merci mais ɲambele fɛn min tun don halisa yɔrɔ o bɛ kuma la Asimi Bobo ye a dabɔla nka ɲɛmɔgɔ mana kɛ ɲɛ dɔ ma kumakɛla wa i bɛ n'i yɛrɛ bila ko la mais waati bɛ se n'a bɔra n'a kumana maliyɛn dɔ caman bɛ i kumakan kun a ye cɛya yɛrɛ de kɛ k'a dɔn a ka gɛlɛya ma sisan mais banabagatɔ n'a tɛ yirɔ n'a fɔra ko a tɛ ɲɛ opération kɔ ne ko an tɛ se ka n balima farisogo tigɛ i bɛ jɔn ko a bɛ sa mais n'i ye opération kɛ peut-être a bɛ san 10 san 20 wɛrɛ vie opération nin kɛra o de la solution wɛrɛ foyi tun t'a la sinon président na 14 milliards laban min di olu a y'u ɲininka de aw mago bɛ joli la pour que crise kana kɛ u yɛrɛ y'a da fɔ aw bɛna mun de san u nana fɔ an bɛna san Turquie an bɛna san o labanna ka taa Nigeria ka taa fɛn kala kelen dɔ san ka na hali a ma se ka bila baara la a bɛɛ bolo o kalama sabotage de tun don et puis mafia min de don halisa an bɛ taa dɔɔni dɔɔni de sinon aw bɛna mɔgɔ tɔgɔ mɛn a la ko non u ye structure bɛɛ de contaminé énergie ta yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ da yɛrɛ ne la ko non transition ni opéré no jamana nettoyement à tout coup mais mun fɔ maliyɛnw ye an bɛ gɛlɛya min na nin a tɛna mɛn bɛ tungo ye surtout énergie parce que programme mun bɛ yen n'o ye développement ye hali ni crise ni tun tɛ ɲamɛlɛ ko courant bɛ na an ka foyer la normalement an bɛ développement min kɔ ka enclencher pour que k'a kɛ Mali énergie ɲɔgɔnna 5 6 an kan k'o de sɔrɔ sinon a tɛ se ka kɛ usine kelen dɔ bɛ yen Mali énergie mumɛ tɛ se k'a balo Mali énergie mumɛ permanent usine kelen dɔ bɛ yen a tɛ se k'a balo donc nin bɛɛ nin tɛ énergie ko problème b'an na an tɛ se ka France bila kaban k'an sigi ko on va faire le déjà vu c'est-à-dire an tun bɛ fɛn kɛ cogo kɔrɔ min na k'an bɛ continuer o fɛ o ta tiɲɛ de ye o n'a ye France bila an b'an yɛrɛ ta ni mun ye sisan France tun b'an nɛgɛn fɛn fɛn na k'an bolo lasɔn an yɛrɛ b'o k'anw yɛrɛ fɛn sisan ani gɛlɛya de bɛ taa diyagoya jamana kelen ta min ma bɔ d'ailleurs ɲɛ tɛ jamana si la fɔlɔ min ye sursaut sugu nin kɛ min ka gɛlɛya ma juguya na anw ta ye o ka kelen fɔ an ɲɛna o jamana tɛ diɲɛ kɔnɔ ayi bon ayi bɛ hakili la minnu ka kelen fɔ an ɲɛna n b'o détail d'i ma sisan i yɛrɛ b'a faamuya ko ala ma se olu ka gɛlɛya tilancɛ la d'ailleurs an bɛɛ nin bɛɛ la ɲamele an ta y'an comparer an voisin jamanaw la n'a bɔra Guinée la et puis yen vite balo ɲini dɔrɔn de bɛ yen u tɛ luxe ɲini ne yɛrɛ bɛnnakaw de don je suis fréquemment là-bas sinon denrées de première nécessité n'i y'a ta Côte d'Ivoire n'i y'a ta Sénégal jamana o bɛɛ ta ka gɛlɛn anw ta ye n'i ko droit de l'homme Alassane bannen filɛ Abidjan ci la nin i bɛ gɛn k'i labɔ dɔrɔn malobɔrɔ kelen tulu bidon kelen i t'a si pont kɔrɔ ye ne yɛrɛ kɔrɔmuso bɛ n fɛ yan ça fait 8 mois il est à Abidjan ne ko compassion jumɛn de bɛ na n kɔrɔkɛ yɛrɛ nana sisan a nana an bamuso ka suturali la seginna ko compassion foyi tɛ ka di a bɛɛ de fɔlen ɲɛna malobɔrɔ kelen tulu bɔrɔ aw dalen bɛ e tun yɛlɛ télé la o sugu bɛ se ka kɛ Mali la Adama Jabate baro bɛ ka se a sensɛnyɔrɔ la k'a kun cɛ jamana ɲɛmɔgɔw furancɛ la fanga u ye hakilina dɔ ta ka ɲɛsin parti politique tɔw ma k'u ka baaraw sunsuru kuma cayara jamana kɔnɔ nin kɛli ka kan wa an dun bɛ bɛɛ y'a kɔnɔ démocratie dun tɛ jɛ ni nin ye cogo si la Adama Jabate démocratie kɔni a bɛ yɛlɛ bila la parce que n'i ma yɛlɛ n bɛ kasi donc n b'a préféré ka yɛlɛ farafin ni démocratie démocratie dun ɲinina ka di walima démocratie ɲinina anw ka jamanadenw fɛ wulikajɔ kɔfɛ 1991 o sɔrɔlen ka fanga ɲinitɔnw politique tɔnw bila sen kan bi kana dan sigi olu ka baara la nin cogo in na tan démocratie a ma ta k'u bi ji la wa a ma fili ji la Asimi Goyita fɛ wa 91 étourdissement crassi de nana étourdissement crassi o kɔrɔ ye mun ye Adama sɛgɛ ko ɲɛnamini mana mɔgɔ minɛ i tɛ se ka équilibre tenter dɔlɔ b'a bila mɔgɔ la ou bien choc b'a bila mɔgɔ la u yɛrɛ ta ko d'aw ma ka tɔgɔ duman na ko démocratie tɛ diɲɛ kɔnɔ fɔlɔ o ma deli ka kɛ an ka daminɛw ma n'a tun delila ka kɛ fo ka diɲɛ ban tubabuw ta d'aw ma
n'o de fana aw balolen tɛ tubabu arranger tubabu mako bɛ farafinna la mako tɛ finman na a y'o bila u kunna diɲɛ bɛɛ balo san 1000 don aw n'u jɔ réalité ma démocratie b'aw fɛ ok ne nana sisan Kulubali bɛ ka bɔ bien que Kulubaliw Traoré Jaraw ka foyi tun tɛ misiri ko la mais sisan alimami bɛ Kulubali Traoré Kante ni fɛnw ye an mako sara i y'a faamuya wa ne ni Kulu bɛna sa a bɛ ka bɔ misiri la i y'a faamuya wa mais ala ye démocratie tubabu y'a ye anw na de an ka constitution 1235 o y'a sɔrɔ tubabu bɛɛ donna wo la Kulu jukɔrɔ fɔlɔ mais o da ka bɔ o y'a tɔgɔ bɛ ta ka di u yɛrɛ ma i y'a faamuya wa ɲamina yɛrɛ ka taabolo démocratie yɛrɛ bɛrɛbɛrɛ dɔ ye ala ma kɛ Grèce antique la Grèce antique la démocratie c'était bien défini je sais pas pourquoi on veut kuma ka ɲinɛ o kɔ démocratie c'était pour les citoyens mais o mɔgɔ ye kalan kɛ o démocratie bɛɛ b'o dɔn a daminɛna yen les citoyens jɔn tun ye citoyen aristocratie tellement aristocratie tun tɛ yen mais setigiw nafolotigiw ani fanga maralaw musow tun t'a la jɔnw tun t'a la sɔrɔdasiw tun t'a la donc ni ye jamanadenw kɛ 100 ye 99 tun t'a la olu tun bɛ comme u ka bigan maralew o démocratie kelen de nana an fɛ yan démocratie kɔrɔ mun fɛnɛ ko fanga ka jama ka fanga ok ni démocratie de san pour que démocratie hali n'a jara sini ye sisan 100 ans ka bɔ bi la kana se 100 ans ma ni ye diɲɛ fɛn ye démocratie tɛ se ka kɛ Mali la démocratie tɛ papier démocratie ye taabolo de aw tun b'a fɔ min ma ko tabiya taabolo diinɛ nana anw fɛ yan 1634 ko kɛlɛ ko tɛ yan foyi tɛ yan parce que diinɛ fɛn bɛɛ dafalen bɛ yan fo ala kelenya ani seli k'an k'o fara an bolo la dɔrɔn bon o de tun ye démocratie ye ni e nana san démocratie min ye ka hakan ye i kana tɛmɛ o kan pour que i kana don dɔ wɛrɛ ta la an ka danbe de tun ye dan jɔn bɛ démocratie ɲɛfɔ an ɲɛna an t'an taabolo kɔrɔw kalan a bɛɛ b'a kɔnɔ appellation de changer la an ɲɛna an filila ka finman kɛ jɛman ye mɔgɔ si k'an kalan démocratie la an min b'an bolo yan ɲɔgɔnlɔnbɔcratie de don ne ko sisan ko démocratie élection na ko i bɛ ka voter la a plébiscite là. Ok. 77. Million chegini tlanche de droit bobolo ka voter. Mais mo mbora ka voter mo million keleni keme wolon fla ani doni. O mo million keleni keme wolon fla ani doni ne be biduru ni woro soro la. Ni a calculer jamana din haka ngan ka voter ani candidat mi votera. Bien sûrement keme mo duru de votera e bena kibe jamana mara ko jama ka marali. Muna obe ngulungo étourdissement crassi. Angelo togo de la. Muna malien ta analyser ta. Élection te mal la présidentielle mi participation te maintenant 20%. Oti. Sûrement keme mugambora. Démocratie brami. Jama majorité ka fanga bemi. O mo fana o ta bere o mo de betlan candidat mo bisaba nyonje. O mo le mi mo chama soro. O bela bomba soro o fuma ko elila. Ko ka be mara. Bon mi fana voter no kera mo wa keme seginye ibta soro mo wa keme wolon flani biduru o li wa kelengele mi la pour que ka voter keme nanani wa kelengele keme nanani wa kelengele okera obeke donc o ma voter ye ka jamana job projet ko son e ka yeto projet ko bina nyuma ke jamana o votera wa kelengele ko son donc bena sisa taro be kumina ya o ko so tableau tout là. Donc, il faut depuis 1991 qu'on a blabla la démocratie est mal là. A madelika ke wekele nyambele depuis ala ye bangukolo dans démocratie madelika jamana développé. Démocratie est discertide. Anga mana kan fo dabla nyoy asimi il faut assumer. Mbode fo 100 ans duru natani. Dans les services de renseignement et chez les psychologues, les sociologues personnellement pour que ka fagaro ke yelema ka jamana de muntu filla o ka jiye yechugo anga problème ba de BNB ko yelema s'entendre ça mo ne fora itse ka ke o nyefe o tani kono ay li mintani ambo de teni jone bise go teni bi ebe da jone ke ba do ma adama jabate e la benendo ni parti politique tom mi ni mo nana ka be fenga débat contradictoire ke ni ka foko démocratie be malla ila benendo o kam nyavele ni ko kanka 24 heures kala mbetla kawa ka do kala wala ka do uti ni sera ka faire ranga nan sigi soit be son tama son ba halaki ka bo politicien la pep parce que politicien te politique te en folo politique kan de bien na mbe permanent leçon ka kunkwa Première leçon. Première année, et donc sans follow école là, ils ont follow. Et dictateur qui kun. Parce que c'est là quand le mot prononcé follow.
nous y dernier nous allons masser ka impa nous fa utique la ron bébé nous y nous ma politique yere famille ou ta corridor al ni a question ku ka définir bébé zoro soro ala kama nyolombo to nyambele pat fini min kalala le gros kama ni nano don ela et donc mais ko papa ta nous fallait la sigi wadanga démocratie koni et mun yaninga bok mala mun ko démocratie problème ta la bibilan angan sigi professionnel là quel est le premier critère de la démocratie à l'Occident aujourd'hui? Quel est le premier droit qui est le plus défendu? Ce n'est plus le droit des noirs, le droit des LGBT et des gays. Tchèque a n'yon fou, muso ka n'yon fou, ni baron tu n'es pas démocrate. Il prend l'eau. Kouloube kabo misri la nyam mani sisan. Au boka intro tchèque tchèque qui date de n'yon da, excusez-moi du terme. Vous ka n'yon embrasser. Et ka misri dala. Est-ce que vous êtes sosoro? Malaya. Bon, donc vous n'êtes pas démocrate, vous vous trompez. Oh ben il y a une là. Ayo soma fulong yo la démocratie. Nyambe les démocraties de l'âme comme diversion, distraction. Parce que tant que démocratie bien, to uba sa odona ante bon en non faut adjien ban. Rolling na nation 19 kana coup d'état ke. Oui mangan kala ka sigi civil ma ya sigi. 3 ans après au bana kabito Angleterre ou bolla ka juguyani ayemi boy kale blaya. Asena ka coup d'état chien flanange ka 19 ans ke Ganaïem, Bamako ya malien tunte son coiffeur ya matin son charbon ferme. Arrête nte fama ko kata suruba so ko ta Ghanéen sola. Bien nyininge. Afrique occidentale du Mène be ou ma Côte d'Ivoire flou kon développement na. Hein? Deuxième guerre mondiale pour les États-Unis sama kabo wala Eisenhower militaire do. Truman militaire do Kabanka patriotic act ta. Il peut pas être acte mis à l'état général chez la maboli folon quand tu es mis parce que communisme tu es bien même hali ka discours là ni fin fort mimbeta communisme je misra fait ubika parti datu ngara ma jabate abe foko surasiti dore do muguchi ko kati jamana mara o politique moko ka baradi e bisiga mun soro ka fula nga ko foko ni ko politique fade surasu yi je mara dam de na surasu dema ku ka kalange sa kalande be malien mangi diplôme ni ndotere non do be oui afora ko surasi place ye kanona de ani muguchi yoro doro surasi ko o bara doro ne ke o politique moko olu de be jamana mara nye don olu de relation olu de be ko kalama d'accord jeni Allemagne franyon kan Bismarck il était qui John ye Francis bi nabura Napoléon yere kinyeli geda min to bol ni be ka e Francis ke Francis de Gaulle ay sanjol ka mason élection ma santanani yame États-Unis ont mis un missile. Nous, exemple, nous patriotique est à la 54, je crois. Fin ni hakilina ni jamana finget eta ibe interdit ta kasola. Mais ce que mumbe kulila ko be États-Unis exemple là, ou be patriotique acte historique do utado ka bere. Ange kalange folo sa yananga bo ple diplôme nous bolo endoctriné au lieu de docteur. Un doctorat là ani endoctriné au tekele mais conseil di malien il faut s'approprier de la démocratie. Ni démocratie nana be comme fininde na ro ma be mangata di tayre ma ka kala ka be ama. Démocratie fana betine fente dumunite ka be sebe ki bata te kala kunu ni ala kunu kuna ni balo o fo sonde ibo de bala fo ka so ka dumuninke ya famia sinon a dikundi ma juste pour que kani kuna ndum ki tachi. Démocratie devrait être Nini la présidente en tant que France, ou le gros labin ou bien le coulou labin. Il est stable là, il même le mouvement flaladro a boté là pendant 6 mois. Il est bon, médaille diamant, premier degré, blabla. Population est raisonnée là. Ma formation fait mais la population en général, c'est comme on dit ça, le canon de chair de la politique. Politicien chika la unité, population n'y est qu'à elle. Parce que Djamana n'y est les marako quoi. Politicien chika la unité jamana de unye kaele démocratie na kundewe sous la démocratie ibi nyogo dron jamana faible sous ne comme en déstabiliser les mangele o kele ne kala moro wala ali sini moro mo sika la jia nyo de fasimi ni ngo on ni moro différence kele mbawla au kuna jall ni moro boy parce que moro ko na katani moro haklinan au be kaso kele pede kam mais moro nana ko no haklin atmano so jamana de ma près moyen de communication té mais au bena faro kemema olu re kateli aw ye yoro do la aw ba fotoro ko wasro perelon ka accepter wori ko son jine moko be kasra nye wori ko so to de sala lo wa fanga ya ondi ya famia wori ko son ngoko aw ka presi barka kabali marfa kalaman ci yoro
parce que aw de bɛ a to jamanadenw b'a faamuya min bɛ k'a fɔ ani tiɲɛ ye min ye bi bi la maliyɛn den tellement i t'a dɔn ko mali kanu b'a la fo ni ka bɔ kɔ kan i b'o dɔn hali ka auditeurs la ni mali kanu tɛ donna fo ni ka bɔ kɔ kan bon fierté tɛ kila fibra kɔ kan yo ko ni mali kelen tɛ waati dɔ bɛ se hali tɛ sɔn ka mali passeport bi kun mais bi ni ko mali dɔrɔn u kunbɛrɛlen pas aw y'a pas oh mali ça va bien et Assimi et puis diɲɛ yɔrɔ dɔ la i bɛ ɲinɛ ko hali n'u ɲinɛ k'u tɛ mali tɔgɔ dɔn hey aw ma faamuya mais mun ma sɔn o bɛna segin kɔfɛ mali taalen yɔrɔ min na Zakaraw kelen de fɔ an ka salon voyage fɛ n nana n'a vidéo di ɲɛmɔgɔw bɛɛ ma président taara segu a segin n'o kerempe de kan an sera dana ma arrière yɔrɔ tɛ yen bilen an bɛ foncer de sisan bon an bɛ foncer an bɛ tɛmɛ an yɛrɛ t'a dɔn n ko jugu bɛ mɛ o y'a sɔrɔ an tɛmɛna ala n'an t'a senti la France n'est rien la France était mirage France yɛrɛ filɛ yɔrɔ fo ka diɲɛ ban France tɛ segin a nɔ na bilen fo ka diɲɛ ban n b'o f'i ɲɛna bi AES de bi u senkɔrɔ ŋɔni ye bi bon AES de bɛna sababu de CEDEAO bɛ ci Union européenne Union africaine bɛ ci a bɛɛ bɛ reconstituer aw bɛ ka AES ko kɛ min cogo min na aw ka jamana ye baara min daminɛ n'aw b'a haka nɔ aw bɛ gɛlɛya muɲu min ka bon ni siɲɛ 1000 mais an b'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye mɔgɔ kunnandi ye mun ye olu b'a mɛn o b'a sɔrɔ ni mun m'a lamɛn an b'olu neutraliser n'an taara tuma min na an bɛ u foni o bɛ tugun o bɛ comme denmisɛnnin kɔlɔnbali i bɛ sɛbɛnnan ko la i distrailen don i bɛ ka fɛn dɔ lagalaga n'a tilala sisan so bɛɛ bɛ exploser mais comme a deli tulonkɛ la fɛ a bɛ k'e wasan i sen na waati dɔ la i b'a fɔrɔn ka bɔ yen yan'a ka sigi i bɛ tila i ka baara la hali n'a bɛ kasi i b'a calmer mais n'i m'o kɛ ale a bɛɛ bɛ to a la o politicien b'o de minɛn de kɔnɔ ɲɔgɔnlɔnbɔ tuma tɛmɛnen politique tuma tɛmɛnen o k'i reposer Zelensky y'a ta o interdit il y a 2 ans yɛrɛ ka b'a la sa k'o kɛla don il y a 2 semaines a ko élection tɛ se k'o kɛlɛ bɛ mun fɛn b'an fɛ ɲɔgɔnlɔnbɔ tulonkɛ de b'an fɛ yan 12 ans kɛlɛ b'olu fɛ mun de b'an fɛ yan mun yɛrɛ ye o accepter ngolo yɛrɛ de bɛ kɛlɛ la olu de bɛ ka armement di k'u ka sɔrɔsiw bila k'u déguiser k'u bila an na ala ka ni sababa bɛ adamaya jabate ni ala sɔnna ma nin tɛna k'an ka baro laban ye tuma ni tuma hali y'a sɔrɔ i tun famana plateau in ma ka to k'i wele ka na an ka se k'an da don jamana kunkan ko kɔrɔfɔw la ka walawalali di malidenw ma an bɛ i fo i ka wele jaabili la ka se ka na bi émission kɛnɛ kan ka tele ɲɛta filɛbaaw k'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn ka adama jabate yɛrɛ fo an b'a ɲini masa Rahamani fɛ an ka jamana ala k'a basigi ala k'a kolo suma dɔgɔkun wɛrɛ aw ni nin an na ɲɔgɔn sɔrɔ ni jɛmukan kelen kɛnɛ ka faso jɔ kɛnɛ ka se ka na walawalali wɛrɛ kɛ mali kunkanko kɔrɔfɔ wɛrɛw la ni ala ka jɛ ala ka dɔgɔkun wɛrɛw yira يمام وللهوى يمام وليا يمام وللهوى يمام وليا بس ما بتقهر الهموم والامل